Sibiridon nɛgɛ kaɲa 17 o gosilen Sky Mali ale ka pankuru ale sigira aéroport Modibo Keita la. I ka dɔn ka fɔ maliden minnu n'olu bolila gɛlɛyaw ɲɛ Tunisie jamana kan o de tun bɛ a kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsinen don i ka dɔn ka fɔ an ka finitigilakaw ka ko ma n'ale kɛlen don ka Premier ministre Choguel Maïga o nɔrɔ bila colonel Sadio Camara ale tun bɛ yen an ka ale lamɛn. An ka lasigi den min bɛ yen Tunisie yen o n'an ka Mali gouvernement ye disposition ta walasa malien fɛn fɛn bɛ Tunisie u bɛ se ka lakana cogoya min na nin kɛwale in Mali autorités y'a kɔn. Ni maa 135 la muso 25 o tun b'o la den 13 ani an ka sifinnakaw caman minnu talen don kalan na yen gɛlɛya min a tun b'o kan an ka o lamɛn. Ala kana ni kun tɛ voilà an tɛ bɔ an ka so kɔnɔna la an obligé len don an tɛ taa école la an taara mun yɛrɛ kun kama an tɛ k'o kɛ donc n'a ma ɲa ka fɔ ko n'i bɛ bɔ kɛnɛma i lakanalen tɛ i bɛ i yɛrɛ ta kun i t'o kɛ donc i ka segin i faso la an kɔni bolo o de kun ɲɔgɔn tɛ. N'olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka kalansow la ani u ka sigidaw la a ka kuma kɔnɔna la i ka dɔn ka fɔ maliden dɔw bɛ halisa gɛlɛya kɔni a ma ta fɔlɔ ka olu sɛgɛrɛ ka sabu kɛ u ka ekɔlisow olu kɛlen don k'o kɔrɔma dɔn an ka o lamɛn. Que Tunisie an bɛ se k'a fɔ école dɔw bɛ yen minnu m'u yɛrɛ ka compte la état taw tɛ olu bɛ marché ni étudiants intersubsahariens de africains on peut le dire vu que les Tunisiens nous appellent comme ça donc olu école olu b'a dɔn n'olu m'u ka écoledenw satisfait écoledenw bɛ taa de donc an minnu bɛ an bɛ public la Tunisiens de ka ca donc ne yɛrɛ ne taara école la ka taa n sara communal u ko ni ne nana ne bɛ 0 de sɔrɔ n ka matière bɛɛ la mais kalan ko kɔni na ne tɛ n'ale kalan fisaya ni yɛrɛ ka ni kun ye donc j'ai préféré venir chez moi. Minisiri min n'ale kɔni ɲɛsinen don maliden minnu n'olu sigilen don kɔ kan Alhamdu Ag Ilen ale y'a yira k'a fɔ ko halisa pankuru wɛrɛw kɔni bɛ yen maliden fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ Tunisie jamana kan n'a kɔni y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ ka segin Mali la pankuru bɛ yen minnu b'u ta ka u lasegin. Min nana fɔlɔ o mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 35 muso 25 b'a la ani den 13 den muso kelen b'a la ale man kɛnɛ kosɛbɛ mais an b'a furakɛ sisan an bɛ taa n'o ye an ka dunanjigiso la n'an taara n'o ye yen nɔ wari dɔ bɛ d'u ma pour que u ka se ka taa u ka dugu la bon bɛɛ ka wari ye kelen ye minnu bɛ Bamako ani minnu bɛ taa kɔnɔna fana na. Kabiri i ka dɔn k'a fɔ Tunisie jamana ɲɛmaa ale kɔni ale kumana ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya min b'ale ka jamana kan k'o ye i ka dɔn k'a fɔ farafinnakaw de ye kɛrɛnkɛrɛnyala maa minnu ko olu golofinnen don a kɛra sababu ye gɛlɛya caman o taara ka nin maa kofɔlen ninnu k'olu sɛgɛrɛ Tunisie jamana kan. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.